بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. DMS TV lajabaga malikono malikoka che muso libisani mukokoroba ambo pela jelefo ni uktumana ina au sigiyoro ana ukabara daula ni wakatina mbafo bela jele mako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naye au fo ni fulikansan mamba yambe solike ankutigika Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ukofe ambe ankanu bagofo ande me bago ankokoro bago ngafuleni wala ni modombi abela jele ka foyini am sigini DMS TV alika jemuka keneka jemuka mini amba wole ko doni ba uluka kene doni mo ka kene okti kene dugule alla je bagawla sabula le debe alislamo wele doni ba o karamo fo kata se ko dono ma ukana anga kuma alislamaya tatogo nyumonka bi anga ma wele ne aliti mo dugule ni plateau yika ote mo wara we malmatu sayo sangare madame Dumia ambe afo ka bonya mo kuranna nite a chien folé chien flana fanate anga kene konnala bi amela kuma temu mika hode limania na ko mangula foi limania ale fembay alislamaya konnala komi seyda rabia yani soni abina dadu limania la ka wala awdi on bela jeli amba ni ande me baga je kulu fa mun be fa aw sendo de je mo kanuna akata anga numero ta mun me gatte me ekran do mani wakatina inshallah ani anga nyama ya bulu ko ani olube nyoko so ote bale ko fika boy ka fan kanu boye akata nga page aimer ku abonner ka kala ka partager inshallah fera Facebook yi YouTube Instagram ona nyona chama amesi kana sida fan fera la amba fo sida mako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sida fulikan mewi bulo kala sida DMS TV la jaba o mani watina. Alhamdulillah rabbil alamin. Ami afle baga bela jelen fo ka kala ka DMS TV re mamru bela jelen fo ka dam na nyama solo fo ka jigi ko fa ami folini wala nyuma do ke anga karamo ko bela jelen ana masaw wulu mun yande me fo kana sigini kenen kan amma law tala dele shi jambar kama ani la bangu nyuma la ko kalfanu bela jelen ya rabbi sallallahu nabi sallim e wa me do hanga je mo kon nala malmatu anya fo alla je bago yo anga bitam be bulili maniarika ni o itam bele islamaya kon nala am se ga do dakrunya fo limania yare mu. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إلى الله إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وبعد ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وتابعين له بإحسان إلى يوم الدين وبعد أنك دونك فيك فلين ولما دونك لا جبك بلا جريني بموضوع مي بامبلو نايا كانوا كان يوم برنو كان أولا ودي موضوع كل لمنيا دون أفر limania fem bele islamia dine konnana ni anga dine nyirata ka sigi dine mikla kloroma bele sabala afolo el islam aflana el iman asabana el ihsan don bela jele martaba mun ni abe soro islamia dine rekono ngaite ka be yoran kili ubina nyono fe kili don mu'min kon nafara harama de ma anta mu'min ukora islamia do mu'min bela jele islamia nga islamia bela jele te mu'mini bara ibe folo islamia de la oni ikokora islamia la koso bita mu'mina degire la oni mu'mina fine kokora harama de na be soro kata nyuma ya degire la na fo ma el ihsan donc ola limania mi ne amena nyogo bar nyogo ya oka o fenye femi ni ala kilimbachiya ba kono ni ala utala ka ko chintigiya ni ba kono ka dala ko yere la danganya yere la kada ka limania fenye femi ni abi fo dala na ale kuma kan foli gansa te barake fo ka ta soro duskun yere fene ko yimine ka dala on fo fa afar sugo yere be ka barake ni limania afori ma ko limania adafara jona o atila do limania yere fenye marola be yele ni harama de ngala bato chara ika limana be yele wa kuma ni mago bore kala bato la ko shitane be ka klengela hiba soro kuma kirina ika limania be ke fenye femini alla flindo wono kera alfo ibora mu'minia degire konnana na ibisa ka islami ka soro ite mu'mini islamare bu koko ibe soro ka mu'mina degire ma ala ka no kani la be bago bela jeleni aywa lite bele ko fe si am se ga don limania yare jose dumen
wala limaniya josi unye josi bilibili ba woro o de limaniya la don haramadin ka limaniya soro ka limaniya ki makonye aka don afo karsay mu'mini foni josi woro in bela jeli aka taybulu bala fika josi woro in bela jeli taybulu bala no kera ika limaniya kera limaniya nyomani o josi woro folo o el imanu billah wa imanu bi malaikatihi wa imanu bi kutubi samawiyya والإيمان بالرسل والإيمان باليوم الآخر والإيمان بالقدر خيره وشره دون يلي من يجولا بالبورني أو أجوسف فلو نو الإيمان بالله أو يردي كو يرلا كل ما يري نو يلي من يرلا جريما ما يري كلمن يعني الله تعالى يري أو على كلمن يوفنا وبتشي كتاسسرا بسلا نغنما ودوي كلمن يا كافو الله تعالى يري فين بلا جلين دام سردو إني بفين فلا جين كنو ima fɛn fɛn diɲɛ in kɔnɔ i ye fɛn fɛn mankutu diɲɛ in kɔnɔ fɛn fɛn bɛ dugukolo sanfɛ sankolo kɔnɔna na dugukolo kɔnɔna na u fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen tigiya k'a ta ka segin Alahu Taala ma o ye limaniya Allah ka limaniya tilayɔrɔ fɔlɔ ye donc k'a bila i kunna k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn foyi tɛ n'a yɛrɛ ma ten ka fɛn dɔ ye ten hasard o tɛ Alahu Taala ka danni fɛn kɔnɔ i ye fɛn fɛn ye diɲɛ kɔnɔ a bila i kunna Alahu Taala de y'a dan bɛɛ ka limaniya n'a ye ka fala de y'a dan kulu ninnu Ala de y'a dan fɛn minnu b'u kɔnɔ Ala de y'a dan diɲɛ in Ala de y'a dan fɛn min bɛ diɲɛ in kɔnɔ Ala de y'a dan sankolo kɔnɔ Ala de y'a dan fɛn minnu bɛ sankolo kɔnɔ i ka da olu fana na o i ka tigiya k'a segin Alahu Taala ma a bɛ fɔ o de ma el imanu bi rububiyatillah ka limaniya ni Alahu Taala ka danni tigiya ye ɔ ka limaniya ni Ala ye tuguni o sira filanan o dɔ fana ye el imanu bi ilahiyatillah ka Alaya yɛrɛ ta k'a segin Alahu Taala ma o limaniya o de b'a i fataniya ka bɔ filangafoya n'a nɔfɛ to ko bɛɛ lajɛlen ma ka limaniya k'a fɔ Ala yɛrɛ de ye Ala ye maa wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra ale Alahu Taala ye o de ye kalimatu shahada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah da ashhadu an la ilaha illallah o kalima in o ye kuma min ni hadamaden b'a fɔ ka sɔrɔ la i b'a kɔrɔ dɔn i b'a nafa dɔn i b'a ɲɛko n'a tiɲɛko bɛɛ dɔn o de ka seereya k'a fɔ fɛn wɛrɛ foyi tɛ min kan ka bato min batoli bɛ nafa dɔ ɲɛ jɔn ye wala batobaliya bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye jɔn kan fo n'a kɛra Alahu subhanahu wa taala yɛrɛ kelen pe ye wa el iman bi ilahiyatillah ka Ala ka Alaya yɛrɛ k'o segin Alahu Taala ma ni limaniya sira dɔ ye limaniya sira dɔ fɛnɛ el imanu bi asma'illahi wa sifatihi ta'ala ka limaniya ni Alahu Taala ye ani Alahu Taala yɛrɛ a ye tɔgɔ minnu wele a yɛrɛ la ani a ye mankutu minnu da a yɛrɛ la o fana bɛ don el imanu billahi kɔnɔna na i ka limaniya ni Ala ye i ka limaniya n'a tɔgɔw ye Ala kira b'o fɔ an ɲɛna a ko kisi nɛma b'a ye a ko falilahi asma tisya wa tis'una isman ko Alahu Taala tɔgɔ ye tɔgɔ 99 ye man hafizaha dakala aljanna ko ni maa min sera ka tɔgɔ ninnu latanga ka tɔgɔ in k'a latanga i b'a dɔn i b'a kɔrɔ dɔn i bɛ tila ka baara kɛ n'a ye o k'a bɛ kɛ sababu ye k'o tigilamɔgɔ don Alahu Taala ka arjina kɔnɔna na Alahu Taala y'a tɔgɔ ninnu mankutu kuranɛ kɔnɔna na yɔrɔ caman na a yɛrɛ wele ni tɔgɔ caman ye Ala kira fɛnɛ Alahu Taala mankutu an ye ni tɔgɔ caman ye o la o tɔgɔ ninnu an ka tɔgɔ ninnu ɲini k'a dɔn n'an ye tɔgɔ ninnu ɲini k'a dɔn o bɛ k'an ye sababu ɲuman ye a bɛ k'an ye fura ye a bɛ k'an ka bana bɛɛ lajɛlen fura ye ka d'a kan Ala tɔgɔ de bɛ Ala ka baara yira an na Ala tɔgɔ de bɛ Ala ka se yira an na Alahu Taala yɛrɛ wele ar-Razaq a y'a yɛrɛ wele as-Sabur a y'a yɛrɛ wele al-Basitu a y'a yɛrɛ wele ni mankutu ye anw yɛrɛ fɛnɛ ka Alahu Taala tɔgɔ ninnu ɲini k'a dɔn ka tila ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra an b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Ala de yɔrɔ wa Ala de fɛnɛ bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen latigɛ i n'a fɔ Alahu Taala yɛrɛ b'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔna na a ko qul udu'ullaha aw udu'ur rahman ayyama tad'uhu falahu asma'ul husna ko an ka Alahu Taala wele walima an ka rahmani masaw wele an mana Alahu Taala wele n'a tɔgɔ ninnu fɛn fɛn ko tɔgɔw la fusamanci bɛɛ ale Alahu Taala de ta ye a b'o cogoya la n'a yɛrɛ mankutu a yɛrɛ mankutu ni mankutu minnu ye n'a ko tigɛ b'a la an ka limaniya k'a fɔ tigɛ b'a la nka a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ anw ta ninnu n'a ko ale bɛ yeli kɛ ale bɛ mɛnni kɛ an ka limaniya k'a fɔ Alahu Taala ye yeli masa ye limaniya masa don a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ anw taw bari Ala yɛrɛ anw yɛrɛ minnu da an ka yeliw cogo tɛ kelen ye an ka mɛnniw cogo tɛ kelen ye wa a b'o cogo kelen na Alahu Taala fɛnɛ a bɛ yeli kɛ a ka masaya kɔnɔ a bɛ mɛnni kɛ a ka se kɔnɔna na nin bɛ ɲini anw fɛ dɔrɔn an ka limaniya ni Alahu Taala ka o ko dɔ ye an ka da la k'a fɔ Ala yɛrɛ ye mankutu min da yɛrɛ ma se ka mankutu min b'a yɛrɛ la an ka n'a ɲini yɔrɔ wɛrɛ la an k'a bila Alahu Taala yɛrɛ ka limaniya minɛn kɔnɔ donc o ye limaniya jɔsen tilayɔrɔ fɔlɔ ye limaniya jɔsen tilayɔrɔ filanan el imanu bil malaika o de ye ka limaniya ni Alahu Taala ka mɛlɛkɛbaw ye wa mɛlɛkɛ minnu bɛ Alahu Taala fɛ yen mɛlɛkɛ ninnu an ka da la k'a fɔ Alahu Taala ka danfɛn dɔw de don danfɛn minnu ni Alahu Taala y'u bonya kosɛbɛ ka da kan u mankutu la k'a fɔ Alahu Taala olu dan ka bɔ nɔrɔ de la wa mɛlɛkɛ ninnu fɛnɛ hum la yasuna Allah o tɛ se Ala sɔsɔ la mɛlɛkɛ ninnu t'a la ko t'a ɲɛdɔn olu bɛ Ala bato dɔrɔn de ɲɛdɔn
wala utala kilomita meleka nunu fana ta akan ɲɛnamaya diɲɛ in kɔnɔ yan an bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan melekaw de fana o baara in bɛɛ kɛbaga ye Ala Taala bolo ka o dasi anw ma yan olu de b'an ka baaraw sɛbɛn olu de b'an garder olu de b'an kisi ka bɔ kow tɔɔrɔ ma olu de fana b'an ka garizigɛw lase an ma ka bɔ Ala Taala yɔrɔ la bon Ala tilala ka meleka ninnu baara wɛrɛ kalifa u ma n'o ye arijinɛ gardi ye meleka dɔw ka baara bɛɛ bɛnnen bɛ Ala Taala ka arijinɛ gardi ma wa meleka dɔw fana ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ Ala Taala ka ɲangata so fana o gardili ma n'o ye tasuma so ye waliyazu billah Ala k'an kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma o la limaniya tilayɔrɔ jɔsen sabanan al-iman bi kutubu samawiya o ye ka limanani jigin kitabu ye kitabu minnu jiginna ka bɔ Ala Taala yɔrɔ ka limanani kitabu ninnu bɛɛ ye ka da la fana ka fɔ cidenw minnu nana ni kitabu ni Ala Taala de ka cidenw don wa o ye kitabu minnu kalan ka fana Ala Taala ka kitabu de don Ala Taala ka kumakanw de fana don donc o kitabu ninnu ni Ala Taala y'o mankutu kuranɛ aya dɔ la a ko ya ayyuhallazina aminu billahi wa rasulihi wa kutubihi alladhi anzala ala rasulihi ko an ka limanani Ala Taala ye maa minnu limaniyara an ka limanani Ala ye an ka limaniya n'a ka cidenw ye an ka limaniya ni a ka jigin kitabu ye a ye minnu di a ka cidenw ma donc n'i ye jigin kitabu ninnu ta k'a lajɛ minnu bɔra sanfɛ ka na di an ma kitabu belebele 4 don ni duruna bɛ se ka bɔ a la o bɛ kɛ suhufu ye o ye sɔfaw ye minnu ma se kitabu degere la a kitabu fɔlɔ o ye Quran al-Karim n'o dira an yɛrɛ ka ciden fusamanci ma n'o ye Muhammed ye kisi ni nɛɛma b'a ye o kɔfɛ jigin kitabu dɔ fɛnɛ Tawrat unzila ala Musa alayhi salam Ala Taala o di Musa de ma Ala Taala ka jɛ b'a ma jigin kitabu dɔ fɛnɛ Zabur unzila ala nabiyillahi Dawud alayhi salam Ala Taala o di a ka nabi ɲuman Dawuda de ma o fana kun ye Ala Taala ka kumakan dɔ ye a naaninan al-injila unzila ala Abdullahi wa rasulihi Isa alayhi salam Ala Taala ye injila di a ka nabi ɲuman ma o de Isa ye Ala Taala ka jɔn don Ala Taala ka ciden don o ni ye mu'minu ka limaniya cogo ye Isa la o la ni jigin kitabu ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka taa se sufi Ibrahima wa Musa o sufi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen na laban a bɛɛ lajɛlen ka mun nana tɔ ninnu bɛɛ datugu ka na tɔ ninnu ka kiti wuli ka kɛ kiti laban o de min dira an ka ciden ba in ma n'o ye Alakira ye kisi ni nɛɛma b'a ye n'o ye Kuran ye mais o Kurani ale nana tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nasiko kɛ donc ni Kurani dilen kɔfɛ kiiri tɛ kɛ ni tɔ ninnu ye tuguni baara tɛ kɛ ni tɔ ninnu ye tuguni Ala tɛ bato ni tɔ ninnu ye tuguni donc bato bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taga Kuranɛ laban in de ma i n'a fɔ Ala yɛrɛ y'a mankutu cogo min na ko inna nazalna zikra wa inna lahu lahafizun k'ale Ala Taala de ye Kuranɛ in jigin ka kɛ kosumalilan ye wa ale Ala Taala yɛrɛ de fana ye Kuranɛ in latangabaga ye ka bɔ sitanɛw ma ka bɔ filiko bɛɛ lajɛlen ma o la jigin kitabu a naaninan Ala Taala ka limaniya babu kɔnɔna na o de ye al-imanu bir-rusul ka limaniya ni cidenw ye Ala Taala ye ciden minnu ci ka na donc ciden ninnu bɛɛ lajɛlen an ka limaniya k'a fɔ Ala Taala ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw de don a ye minnu kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ hadamadenw cɛla yan nɔ k'u kɛ a ka ciden ye ka taa se hadamaden bɛɛ lajɛlen ma wa a bɛ wahayu di olu de fana ma u k'a lase jama bɛɛ lajɛlen ma ka se ka an kanda ka bila Ala bato yɛrɛ ɲuman sira kan ka d'a kan maa tɛ se ka Ala ko ɲɛdɔn fo mɔgɔ k'i kalan la maa tɛ se ka Ala ko ɲɛdɔn fo karamɔgɔ ka k'i la o kama Ala Taala a ye dalilu de ban hadamadenw ye ni cidenw cili ye a ye cidenw ci de walasa hadamaden si kana taa dalilu jɔ a ka lahara ko ne m'a mɛn de wala mun t'a dɔn b'a kɛ cogo min na donc ciden ninnu u bɛɛ lajɛlen an ka limaniya ka fɔ Ala Taala ka cidenw de don k'a daminɛ depuis Nuha na fo ka na se an kuntigi Muhammed ma kisi ni nɛɛma b'a ye ale de ye katimul anbiya'i wa rusul cidenw bɛɛ ka laban ye ale ye nabi ɲuman fana bɛɛ lajɛlen ka laban ye ale de ye donc ale cilen kɔfɛ ciden tɔ ninnu si an tɛ baara kɛ n'u ka taasira ye tuguni nka an bɛ limaniya n'u ye an b'a dɔn k'a fɔ Ala Taala ka cidenw de kun don fana ni Ala Taala de y'u ci u ma ci n'u yɛrɛ ye wa Ala tilala k'a ka kuranɛ jigin u kan a ka gafe a ka kitabu jigin u kan fana ni n'o ye u tun bɛ ka baara kɛ ni kitabu min ye u ka waatiw kɔnɔna na donc nin ye limaniya nin y'a tilayɔrɔ 4nan ye a tilayɔrɔ 5nan al-imanu bil yawmil akhir o de ye ka limaniya ni lahara don ye donc ka limaniya ni lahara don ye o fana ye fɛn min ni a ɲininen don hadamaden fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ har n'a sɔrɔ i m'a ye Ala Taala ye mankutu caman fɔ lahara ko in na kuranɛ ayaw la Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye a ye mankutu caman fɔ lahara ko in na a ka kumakanw na ani Ala Taala yɛrɛ ka kumakanw na donc an ka da la k'a fɔ don wɛrɛ bɛ yen don min dan tɛ bi ye Ala Taala ni o ni n'Ala Taala y'a dan diɲɛ in kɔnɔ yan don dɔ la a bɛ fatu a bɛ taa lahara de donc an ka limaniya ni lahara ko in ye kabiri an bɛ diɲɛ na yan ni limaniyara n'a ye o b'a to i bɛ se k'a labɛn ni dalen b'a la o b'a to i bɛ se k'a ɲɛsigi mais ni i ma limaniya ni lahara ko in ye dɔrɔn a ɲɛsigili bɛ gɛlɛya i ma i n'a fɔ Ala Taala b'o fɔ an ɲɛna suratul mutaffifina la a ko ala yazunnu ulaika annahum mabusun
ko yalma mo ta don ka fo bina wuli lahara don wal yawmil azim dum bilibila yawmul azim o lahara donyi o don ko bela jelen be wuli ki jo Allah taala nyakoro no harama de nabi kuna ka fo don la wina ta konta randi Allah taala ye abike sababi ibiyar labenya ibiyar labenya ibe hera ko ni iyere wala se ga hera soro inye Allah taala yorola doni fenye femini am bela jelen kan limana na ye ka klaka dala ka fo lahara don abina ni lahara don na Allah taala ban sara nanga wali de fene anya wali nyuma ke o be segi ama anyere wali ke wali munu mai Allah taala fene be sara dama sara mi nabe benanga wali ala te jonshi to lahara ko ina to ngadi ta konnana liman yakla worona ana laba wode el imanu bil qadar kalimanani latike Allah taala be ko munu latike jon kan jena ya anga dala ka foko nunu bela jelen bora ala de yor ngali manani latike ka limaniya o fenye femina ka bon kosobe o fenye harama den kan ki hakli to mina mate ni me hakli to la be sababu ki ikal limaniya bechi kada kan la jarabi unana na law tala la jarabi da se joma la jarabi ni edda kan ni ala de edda kam o latike de ka bolo tala yoro na wati sirafika sikin katara ala dem nani ma sikin katala tala ma ya bolo tala kan minan ko na majoron abi foko limaniya klalila ko garan kumana no kera iba ka fo hera ko abi kena fo akara bone Allah taala du mu'mini ka ko bela jele here na la ko jugula se mu'mini ma abi sen ka taala taala de deli Allah taala ba wuli ay saraf la soro na Allah taala here kai abi sen ka taala de barka dala ka here jidi abul o kama islamiyya la be fo ko fefe maka haram ya lendo abela jele fura be islamiyya bulala li kulli da'in dawa arama den te se ka fu haramari nyawo ma ko ni fenye fe haram nyalenye ka so yima fe wara dama mini o be ke halalai nina ma ko na fo kalimani anga nga ko to Allah taala bulanga so la tike yanga so anyuma yanga so ajuguma o na juguma nana limani mi bela ka fo ko jugum flaka ne soro afarala ala de la ne kun dana ko in kamari inte sega ngere boala choshina o be ka sababu ba huli Allah taala fena fi na ni ma ke fana abi ko yimbe no ko yimbe facility na soro aka dikri abi fede kanti ita do ko atike gele mai bayi bulu parce ya borodo we ba do ale de ya dima wana ya jawati la ba wuli wani ere ya deli fene doni da jonku ate se doni ko Allah taala yi fen fela aba fanga dima ola ala deli no fanga bunyana de gun kuma ya soro de gun ya ben no ya ko sebe fo ta soro de gun tigi dara ni fenela kadda limaniala kadda ko nyuma ko juguma na Allah taala sima dora don afa farala Allah taala de yoro Allah taala ba ira sago ya la bi fenge femi manaja kuma na kuma mi fene manaja fo itaun kan fanga limanani Allah taala ni aka wali nunu ni chugo ya inati nini josin bilelba wore min obibo limaniya konna sayda Aisha aywa alhamdulillah DMS TV la jabaro hakilillah e family chama soro ni jemu kan konna la alsa amba ni na kan bako fe akata nga page aimer ko abonner ka kla ka partager ko kala Facebook et YouTube Instagram ona nyona chama kanini ande me bako fe o munu fana be fega au sino nga jemu kan na sponsor il faut ata se partenariat ma numéro munu mega tema ikran du mani wakati na abu uluta bacha ala fe ani anganya maya bulu mo ani ulube nyon soro an folibe o bela jeli alsa sigata anga seda fa falala no seda sayon sangare madame Dumia amba foko sebe aywa amena nyine galimi kal sambe to limania kumu konnala ni ode anga bi temu seda limania yare ibora ka ani as jose ufanye sisa mais mune ba yira jona ka foko ikal limania kado sabula au danya me au doni bako de ko limania fe abiji abeyele mune be mo ka limania ji fokata se mune be ayele alhamdulillah rabbil alamin limaniya e fenye femina te chacho kirno limaniya be yele jonga limaniya be yele fa be kena fokulu bilibili wa be kan man kala bay o wakati la wa limaniya be jigin fene na be jigin ka kena fofuite yere toni subhanallah amalo tala dili ala kan limaniya o ala ku yele ni ala kan limaniya jigin na sababu ya munu be ni o ye limaniya jigini sababu ni o la halaw yila ibado ka fo do bora ka limaniya fangana o do jonki imako bo ala batulay oni haramade imako bo ala batula o limaniya jigini sababu folo kada ka limaniya be jigini fi ma'asiyatillah ni jonki ala soso bagay dron aka limaniya be jigini ala soso be ga sababu ka limaniya bam mo la pepe mumini ti to mumini ya konnana ka jurmu doke mumini ti to mumini ya konnana ka ke shuen kelay mumini ti to mumini ya konnana ka ke jena kelay
mu'minu tito mu'miniya kona na ka ke glomina ibo luke kuma me wasoro limanare jigina ka boyla pew o limaniya jigini haramadin ba doni aka kota bunya didi niga kota bunya na ika limaniya jigina o sababu do a sababu da fanaye ni ko gelen sira ima akumbe tugo na law tala ko gelen se mo ma aba kumbe tugo amina de iba ka limaniya degere don ko gelen kumbe kuma de abina sega sabale ko in korowa ko mina sega le to a tugo korola wa wal mani ko gelen na abina fujuni abina dusmango ya bere kora abina ke bere noyewa abi mo go buga abi mo go nina abi kuma farma fo alere fitnelen do ayrela de na be atisega nyuma yake mo go bere tuguni o fene limaniya jigini sababu ya do mo gola ni ya yebe ga ke okora ke limaniya jigina parce que de ko mbe ka ima blawra de sore ga de ko ima blawra sore de gona gre be mo mudutle ni ibe ke bela jiden kala bagay ibe dim bela jidin ko no limaniya jigini sababu fulana we asira do fene seli ya kariyali ni ma kara be seli ya kariya o bayira fene ka fatibla mo ka limaniya hajigini ni limaniya jigini ni do to kuma na limaniya bila ni seli wela be seli ka wati kun furala anna fara ko ni bara en kada law talay ka ba limana jonte klenge o bara no bara mun kada lay ni bara be ala kra o fayana kisin na bay akwa fula salatu fi waqtiha wa birrul walidain wa jihad ko bara be la kan ni law talay ro ka seli ka wati lay donc ni limana ni baye harama din islami aka seli daya galendo wal ma seli wati do bolu seli ga gerama ina fo fajri seli ga gerama ni be limana jigini sira dori ni be bayira ka fo karsa ga limana Allah fulene do abulo noni fembere basare mi bayira ka fo limaniya bora mugola limaniya na ayela iba don to din kiga donc ni bela jeli fene c'est comme si contraire de ok abena fo contraire voilà asbabu ziyaratu chara kora igali limaniya fene be yele ni ala ko tar do kora limaniya fene be ji alhamdulillah donc la limaniya yelani ayelani sababu ya do o de fi'lu ta'a jonga ke ala batulay ni ga ta'a ka chani ka ala batu ka chane o de ba to iga nyuma ya be koko o bi se ihsanu yere digirila ime ko ihsanu anyuma nya ko josen doye ara madin ka ala batu ina fanya bala na bele kuna kuma kala nyetela nyetala la e kon ka do ngafala kon nyabe ila de ikelen do ikelen tawo iga se ala ala batu kuma be mo ga ba do kuma do ko ne ga limana ko gora na limana yelena o ye aka khalwa wagati abi kalwa kenala ko so ko abi ferana ala ko kuma na ma nyetala ma kulota la kelen iba sura kelen mana fera kuma abi ala batu imma ka ke zikru kele imma ki hakli jigi ala talala aka fendo kon ke mimba ni amato kere nyogona o so o yoro kele ne baye ka fo jani mo yere ferala nati hala ko ta fanga ka bo fena tele manaje na fanga di san wati na ni harama di mu ferala ndra bu ne ma ga telefon ka atiga fenyu mage atiga fenyu ma yere fena la o jakulu nuni o son kulu nuni o be sabe ka ahima fakari ka hali mana be fa ka ba kono do limaniya yele ni sira do ikilini ala kili ka to ga bato chala iga ke nyuma ngele iga ke bato ke baga bay iga baro nyuma ke iga wori nyuma ke ni mo yere fene iga ke ala bato sira fe iga ke mo yere be mani fene sira fe o ke o ba ira ka fo karsa ka limaniya abe ka yele limaniya yele ni sababu do fene tarkul ma'as ina fanya futurumna ka wale jugu ka tun mami ka limana ka bore se ka wale jugu tun nani mama ka limana mambo iba suratigi bi chugo bo wale jugu chala ara ta don ka fo ka be ka ko jugu ke amala ba be nyina ka fo mo masawara be mi me ka ko nyum bela jena la kula shali no fe limana yela ni sira sabana ode tafakur fil ayati llahi mo ko to ka mirin alaw talaka ayawi ni qur'ani ni be fe ka limana ka ko dro qur'ani ki tiri ika lame ika kala ika nyini fena ka do alaw talabi ka munifo aka shari'a yu muneye ani ika sigi ka jiya yere laje ka jiya kono na laje ka jiya fo laje o fene ba to harama dinga limana be yele sangole mbeta joni ya ble ni kulin flen la halayna tanto kulin alaw taladi ya ble kulin mana bunya masam ya ble ka bunay sangole mana bunya masam ya ble ka bunay do alaw talaka aya wa hakabana ko jiya kono ya ni ma ba fleni tashi ka layni heraye o be ga sababi atigla mo khali mana to koko na Qur'ani re bolu be fanyana Qur'ani be kuma nya law talaka danika abi kuma nya fen ka harama fen mun ya law talaka daniko na do ka sigi kan mirini olu be o ba to jonga limana be koko afarla akali mana be tanya ko so
halaka angali mania wiyele ni aya yele akama ajigibli ambo dili Allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi amadili ala fe fanani kuma salma munu mega fo ka ta ka barake alaka onoya ani atlame bela jeli e basida ni dakuru ni la munu bi bulu limania ko yere ka psiko fani ambe jamuka inshallah alhamdulillah rabbil alamin kuma kan laba min beni bolla la kala se lame baga bela jelema odi anga ko to Allah talama anga ko di Allah talama anga Allah tala deli fen ni amako bala fen nan janya ko do anga Allah tala deli ala fen bela jelema la di bulu to ni joye limane famu limane mi folen flan fen ka josin duru fam ka kla ka tanaw ni ko toy no shiru yayi kalimaniya tana nyini ka tunya tana mi yo shirku ya tana bala limaniya tana shirku ya te sori ma fi te soma Allah taala ko na sabe minyi ala ko ina o iflanga fay ali dia ka danike fuiti femini afara la nyonga ka danike nyofe habam da wakati mina akili ni yake ayi dukulin da wakati mina akili ni yake ayi sanwulin da wakati mina akili ni yake tugo di an hajjagela bitase kame farajala no takugo batu subhanallah kanga jagela bita sami yiri do lese ka batu wala kanga jagela bita se harama nga karamogo do nyini ka batu doni bela gele femini Allah taala te soama hokoni la dirikan labani ni badi lami baga bela jirima an kana jagela ke an limaniala o jagela de shirku ya an kana son shirku ara fitini nga duana gelew mana na ma chugo anga singa tara Allah taala kun be farala ala wa kun bela jiri fura be Allah taala di bulu limana jonire aya do be limana jombe kanga aya kitiri inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun hera ko na ni aya to ga ziburu ka chaya toro ko yera na limo ni aya to ga ziburu ka chaya eyo hamimi na nimo koko na nima obe ala tai wo be la gede mesinga tara law tara dima wani ala dilini o la halayni fene ala be dehunya ala ba wulidi asabu abotelia doanga na son feu fene ka doanga limanena femi meke limanena chene sababu min darsu ni wala ndey wala na minaka buna kono ferbe ndo kosobe mama ni sababu ka dina me kan ko nyenyi ka sa dana ani ikasira la mumini moy mo ko minabe sayira ladi ibe sira ladi nasuri baro ma fe ko nu bora la yoro wa ko nu me farala de fenana na wuli kuma sallallahu ta'ala ba wuli ana kambela jeni ke maye mamu ni amanga limanena namba la tanga ka to fu atan fatu kanto limani ayraka ya rabbi donc amba dili Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka an bela jelen ke limani ya jon uluyi aywa hambe foli lase an kanu bago an fle bago an deme bago an kokoro do bago maliko na maliko ka an ga foli wala nyuma dombi aw bela jelen ni de tuye an ga bi jemu kan DMS TV o sanfela la doni bago ka kene atemu kuye limaniya la foi limaniya ale fempai ni limaniya rete dine sinzi mandi sabula dine sinzi la dorido donc amba dili ala fe ala ka en son limaniya ina ala ka son limaniya ina ala ka en faso kisi ala ka en faso tanga ala ka en faso bo ya rabbi ala ka islamaya sangorata ka sangorata ni anye ala kana asangorata anka ambodi ala subhanahu wa ta'ala fe ambe anga malmatu refu ka nyam borokro ni ka belajele fo ka mesi dumia fo ka cameraman yara fo no David ya chesiri anaga hulika jola amba fo ko seba ambe anga nyama ya blo mo fo wala nyumando ni de tunya aw ni onklo garzege yibi doni bo ka kene DMS TV o sanfe amba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين